Mako ana lamini na bolomara dugu Mali kono Mali ko kan Bouakar Sidiki azigira anga keneka la dala jema anw fɛ yan sɛbɛnfura minnu bɛ laadala boli kɛ Bouakar Sidiki a fɔra de ko an k'o lakali bamanankan na sabula minnu b'a sɛbɛn olu b'a sɛbɛn tubabukan de la hakili ɲuman ani wulikajɔ ni cɛsiri kɔnɔ n'a dira anw ma ka ban bamayɛlɛmani Bouakar Sidiki i k'a dɔn k'a kɛ bamanankan na o ye wajibi ye nka ni kilisi dir'i ma bamanankan na Bouakar Sidiki i k'a dɔn n'i ye kilisi fɔ ka wɛrɛ la a kilisi ti minɛ ha ayiwa ngalon don wa an ka taa an bɛ taa mini Bouakar Sidiki maa sabajɛ kelen na k'a kunfɛ siga t'o la i n'a fɔ e ni ne bi fama ɲɔgɔn ma ne ni Mamutu kɔni bɛ ɲɔgɔn bolo don o don e na k'i kunfɛ nka ni Mamutu kɔni n'ale sɔnna ka yamaruya di sisan o bɛ bɛn i k'a dɔn kunnafoni an b'a dakolo walo e ko cogo di k'a fɔ Mamutu y'a ka fiɲɛ bɔ an senkɔrɔ o ka kɛ cɛ ka pep k'a ka feerefɛnw lakodɔn karamɔgɔ Tɔgɔ Tunkara naam a y'a to ten n'o tɛ a bɛ sa n'a tola ten a bɛ ja a tigi ye o ka d'o ye ne ko bala cogo bɛɛ di Bouakar Sidiki ne bɛ n bolo kari ka don ni ka bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma le prétoire maa min y'a sɛbɛn a to a de ko Sunkalo Jara Sunkalo maa jɔlen t'i ye kɛnɛ min kan n'i y'i sigi mɔgɔw bɛ ɲininkali kɛ yalima karisa taara wa siga t'a la politiki bunnaku kan sɛbɛnfura in y'a bolo ko siɲɛ 961 ye min ye wulikajɔ ni hakilinaw fɔlen-fɔlenni ye i k'a dɔn cɛbilen dara mɛn ani dɔw kalansolen don ɲɔgɔn na i k'a dɔn wulikajɔ ani fɛn dɔ b'u bolo ka ta ka ɲɛsin jamana min ye bɛɛ ani keleya ye ni maa wɛrɛ don a bi faamuya maa min delila ka bɛn sinsin walima maa min ka baara ye kelenya ye maa min ka baara ye jamana kalali ɲɔgɔn na n'o ye kɔrɔfɔ in fɔ bɛɛ i k'a dɔn sɔsɔli ti don a la sɛbɛnnikɛla ko mɔgɔ jakilili ani mɔgɔw kɔni ka kuma caman fɔ o sɔrɔla cɛbilen dara mɛ yɛrɛ kɛcogo de la a ko mun de don a ko min ye sɛbɛnfura ye sɛbɛnfura min n'o labɛnnen don a fɛ ka wulikajɔ boloda ka ɲɛsin Mali faamaw ma min ye jamana den bɛɛ ye an bɛɛ ka sɔn o kuma in ma ni ka don da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ sabula jamana lakanani ko a b'o de kofɔ sɛbɛnnikɛla ko a taar'i sɛmɛ maa min na o ye maa ŋana ye maa min ni bonyaba b'a yɔrɔ jamanadenw fɛ maa min n'a ka kumakan lamɛnnen bɛ a t'an bɛ melengew de la nka hali n'a sɔrɔla o m'a walaki ka bɔ a la fɔlɔ o kɔni koman dɛ a ko min ye jateminɛw ye a Seyidu Usumani Madani Serifa Hayidara dɔnnen don i k'a dɔn a ka kuma ani tiɲɛ jalanfɔ ye Hayidara dɔnnen don jamana yɛrɛ labɛnni ani jamana ɲɛtaa la ni hakili b'a la san 2013 min ye Imam Mahamudu Diko i k'a dɔn o don i k'a dɔn ale ye Haut Conseil islamique ɲɛmaa ye nka min kɔni politiki kumaw ye ani gɛlɛya wɛrɛw nana min kɔni daga nana sigi u bɛɛ lajɛlen da la sabula Diko a don a ye Haut Conseil sigi kunungu fara ɲɔgɔn kan hakilina minnu b'a la jamana yɛrɛ ɲɛtaa ani jamana a ka kelenya na a don o wulikajɔw nana kɛ sɛbɛnnikɛla ko n'i ye kow ta k'u lajɛ min ye cɛbilen dara mɛn ye ani maa min bɛ kan ka buru kelen fiyɛ o de ye Assemblée nationale président kɔrɔ ye Ali Nuhu Jalo n'i ye ale fana ka taabolo ta k'a lajɛ sɛbɛnnikɛla ko i k'a dɔn fiɲɛnin bɛɛ fiɲɛ in kɔni o de ye jamanaden fanba bɛɛ lajɛlen bi jalaki bi nin cɛ fila kan politiki kɛbaa juguw la an ka jamana kɔnɔ Mali jamana kelen don maa min kelen bɛ k'u dafa o de ye Aboubacar Soumaré président mouvement Mali debout ani Musa Aga Asharantan i k'a dɔn o ye conseil national de transition CNT maa ye sɛbɛnnikɛla ko hali n'a sɔrɔla ninnu ka politiki gɛlɛya dɔɔnin de ban nka fɔlɔ fila in kɔni olu dɔnnen bɛɛ a ko nin hakilina in ka taa se sirifukɛ ma Usumani Madani Serifa Hayidara fara an kan an bɛ donni minɛ i ko bi an ka mankan bɔ jamana kɔnɔ mankan min bɛ kɛ sababu ye i k'a dɔn marifa ka dade kɛlɛ ka dabila wulikajɔ ni cɛsiri bɛɛ lajɛlen ka se ka kɛ jamanadenw ka taafan kelen da an k'an tɛgɛ di ɲɔgɔn ma sɛbɛnnikɛla ko i k'a dɔn sirifukɛ i b'a dɔn maa kekun don a kelen ma sɔn ka ninnu yirisuwa ka sababu kɛ mun ye min ye Haut Conseil cɛbaw a ye wele bulon ma Musa Bouakar Ba Mohamed Maki Ba n yɛrɛ dɔgɔnin i k'a dɔn ayiwa a ye ninnu bɛɛ lajɛlen wele ko in kɔni ka k'u ɲɛna u ni politikima ninnu kumana a bɛ heure kelen bɔ
i k'a dɔn ayiwa min kɔni y'u ka hakilina u nan'o ɲɛfɔ sirifukɛ ye sɛbɛnnikɛla ko maa wɛrɛ ma kuma mɛn fo ɲɔgɔn ye in bannen kɔfɛ i k'a dɔn ayiwa min ye Abubakar Sumare ale min ye président mouvement Mali Debout o de kumana dondogala kibarumaw fɛ ka ɲɛfɔli kɛ o nakun kun ye min ye sirifukɛ fɛ yen sirifukɛ m'a f'u ye ayi a m'a f'u ye ko awɔ memorandum o de ye fɛn fɔ n'a bi tali kɛ ka ɲɛsin Mali yɛrɛ ma bi i k'a dɔn wulikajɔw ni cɛsiri minnu bɛ sen na malidenw ka bɛɛ kelen ka hakilina ka kɛ kelen ye o baara de kɛra o ka ca san caman ye ka kɔrɔ o olu ma ye o la o bi t'o kɛ don ye sɛbɛnnikɛla ko a ko nka min kɔni bɛna ko in yɛrɛ de tiɲɛ sabula sɔmin kelen don maliden den cɛbilen dara mɛn walima i k'a dɔn Ali Nuhu Jalo u bɛ se k'a fɔ min ye an ka fara ɲɔgɔn kan sabula i k'a dɔn kɔrɔlen u ma deli k'o ɲɔgɔn na baara kɛ u ma deli k'o ɲɔgɔn na kɛwale kɛ o tuma mun de bɛ ko in yɛrɛ kɔfɛ sɛbɛnnikɛla ko o de bɛna kɛ mɔgɔw banyɔrɔ ye ka sababu kɛ bɛɛ lajɛlen fɛɛrɛ tigɛlen b'i kɔfɛ jamana in kɔnɔ i kɛra kadiri ye o i kɛra politikimaa ye o i k'a dɔn i kɛra maa wɛrɛ gansan ye o bɛɛ lajɛlen t'a fɔ a dɔnnen don sɛbɛnnikɛla ko a ko Usumani Madani Sherifa Hayidara i k'a dɔn dankɔrɔba don a ka kuma man deli fɛn o fɛn n'a fɔra a ye i k'a dɔn a bɛ jateminɛ kɛ olu kɔni ye giri in de kɛ ka ɲɛsin sirifukɛ ma ka da min kan sabula Usumani Madani Sherifa Hayidara ko autorité tɛ Mali la autorité tɛ Mali la o fɔra kun min na a fɔra ka da min kan o ye waatinin de ye o kɔrɔ tɛ k'a fɔ k'a tigilen bɛ nin faamaw la kosɛbɛ i ye kɔrɔfɔ ye wa a faamuna olu ka giri kun y'o de ye basi sirifukɛ diminen d'u kɔrɔ an ka taa an milenka la o Hayidara tɛ Hayidara kɔni a bɛ politicien kɔni dɔn Mali la a b'u dɔn u f'a tigɛ ci a kana sɔn u k'a nɛgɛ dɛ min ye min delila ka min kɛ min delila ka min fɔ cɛbilen dara mɛ kɔni ala cɛbilen dara daden ye sa dɛ n kɔrɔkɛ don n burankɛ don ayi i b'a sɔrɔ ji tɛ koro la de tugun ayi mais o n'a ta bɛɛ koro ji balen don waati bɛɛ man ka hadamaden la sa ko tɛ manifin tɛ fa to la n'i y'i sigi waati jateminɛ i bɛ fa cɛbilen dara mɛ de bigi ni papier ta i bɛ k'a ye essence o essence jeni a ka avion in kɔnɔ a kelen de b'a bɛɛ da dɔn wa juru o juru kun bɛ EDM na waati a y'a bɛɛ ale de b'a bɛɛ dɔn ka mankan wuli a don ne ni IBK an bɛ ɲɔgɔn fɛ Faransi a nana sɛbɛnniw ni fɛnw kɛ IBK da de y'a fɔ an ye fo a don IBK ko c'est petit monsieur c'est petit monsieur ka tila k'i n'o kɛra kunun ninnu min ɲinɛ de kojugu nin kɛra kunun ko an kɔrɔ hali a ma mɛn Mali politicien ka tila k'i wele k'i kɛ ministre i da denna pendant toutes ces années ma fɛn bɔ kabini kɔni mana bɔ a la ka ban a daminɛna anw selen ko Kidali Bamaji minɛ an tɛ négociation foyi négociation jumɛn bɛ yen bilen an b'u fa kun falen ni fali banna o tuma an bɛ sɔrɔ ka négociation daminɛ non mais c'est pas le moment mais c'est jal bon ninnu kɔni ɲɛna anw ma kalan de quoi Iblema IO adon ka jamana taafa ɲuman i n'aw kɔni ɲɛdɔn jango i tɛ denmisɛn ye anw yɛrɛ ye denmisɛn bilen jamana kɔnɔ mun bɛ yen min ma k'anw ɲɛna sa kabini Musa Tile nin kun ye sɛbɛn ye an ye min zalo ka bɔ le prétoire kɔnɔ a ka bi bɔli la karamɔgɔ Tuma Tunkara le prétoire ka fara fasɛrɛjɛkulu kan an b'u bɛɛ lajɛlen fo u ko ten n'Ala bɛ fɛ ka dosokɔrɔ ta tiɲɛ k'a laban ko juguya a bɛ joli bɔ a kunjɛ la ne tɛ yen sɔrɔ o a ne tɛ yen sɔrɔ a n'a ka jeli nɛmu bɛɛ a tɛ yen sɔrɔ a ne tɛ yen sɔrɔ n'i ye n tɛgɛ don ni sɛbɛn bɛ bɔ sɛbɛn min n'o k'a ma ko l'indépendant l'indépendant YC n'o ye Yusufu Kamara ye nin y'a ka fasiri ye a ko min ye anw ka ministre ka laadala ɲɔgɔn ye min n'o bɛ kɛ kuluba n'a ɲɛmaya bɛ ta ka di jamanakuntigi ma bi bi in na colonel Assimi Goïta ale de ye jamanakuntigi ye n'o ye cɛmancɛ fɔ ka ɲɛmaa ye n'i y'a ko ta k'a lajɛ kɛnɛ in kɔnɔna na e ko kɔrɔfɔ caman ma bɔ ka bi wa n'i y'a lajɛ i b'a ye k'a fɔ min ye Dr Choguel Kokala Mayiga ye min ye ko ɲɛnabɔ Choguel ye mais min y'anw ka cɛmancɛ fɔ ka fangabulon ɲɛmaa ye a ye kɔrɔfɔ ta ni k'a da ministre kelen na bɛɛ lajɛlen tulo kan ɲɛmaaba yɛrɛ ɲɛkɔrɔ n'o ye colonel Assimi Goïta ye a y'a jira k'a fɔ jɛkulu min n'o kun sigin bɛ n'o de tun bɛ min ye ani Mamudu Dilon ka an ye tɛgɛnɔ bila sɛbɛn na o kɔfɛ san 2015 i b'a ye k'a fɔ tɔrɔmɔɲɔ min n'o tun bɛ di u ma n'a bɛ wele ko prime ni indemnité k'o di groupe armés ma n'o ye Mamudu Dilen jɛkulu ninnu ye e ko o nafolo o k'a tigɛla koyi an kɛ olu ye ayi bɛnjɛ tɛgɛ cogo banna u mɛn'o kan o b'an k'o tigɛ de a mɛnna ka sogojala ɲimi ka te min a kan o banna
Naam. O te shogali do. Shogali. Ye politician ga fele sawa. O tumba fe ga simun papa. Ati tege bo shogali kana. Aho. Ne o fongo na yi tege bo kana nu ma ji wuyo ka do ake ba ko. Mingela ibe kala Ismail Bubi mai ga wullengo. Uya don. Mi ye shogali ayi ni korofo boni ga sanzalama. Aya jira ka fo mi ye primu ni indemnito ye. Toromonyo mi no kumbe takadi mamuru lenjegulu nunu ma. Munu ni jamana nyema u ye tege no black sebona kabisa 2015 ni ukoni je ma dongo do ibaye ka fo kuma kurabu uda tabulu kurabu uda ibaye ka fo mi ye babali waloye manivu ntoro lembe usigi yorola kerengera nyana mi ye kidali marabuloye ibaye ka fo mi ye shogale akunyeni vo ako mo ma bene ni marafa talimanga ne koni ne jamana ga makama chama zoro alisa ne bala ga marfa de tako ke babali fenye ko koni amne abe sani ga bo ekoro ni ya taka laje ni jegulu bay ni abe wele ko Conseil national pour la réforme du secteur de la sécurité ni anga mako CNRSSI akona jegulu asigila singa akunglena kunte dore mi onga ni mamuru lenjegulu nunuye kamarafa sama ka bubulo ni ka ufara nywanga na abe wele ko démobilisation ni désarmement ku cantonner fa wareve gani ya taka alaja alisa mi ye san 2016 sharia bolo do tala no ye décret do ye koni no ye décret numéro 26 0401 PRM mino tala juin kalo do tele kono do san 2016 obe mi ye ndatu la CNRS minga tabolo lani abo tabolo de mana mamunu be no ni marafa talimanga no ni jamana nyamo ye siga kumage u kan marafo bla hagno ye fami no ye benga zabe o min tara bara kunvolo tara ke Algérie jamana fa ba konnana no ye Algérie ninga to da ko accord d'Alger de la réconciliation o tabolo nunu be o korogo be se ka wala ya chogomna ngani ye ko in laje mi ye ni sharia bule atalego décret d'application do fana tala akama mi no tala en 2017 no be décret numéro 27 ko fo 0544 PRM mi no tala je galo de tlemo ani fla en 2017 o fana pela jele me makama mu ni avantage no ye lafia mu be ko ngonnana o be taka nyeji ni manu nu ma chogomna ga anana ye tatemene shishita ka bo je dongo do ubala ka hagna ngrota ubala ka kokoroke ka nyesha ngwa jamana ma ko sa da yera la mi ye beriye o janjo wulle ngo ka jo baw ajara la minisma be ka ka konnana kam ne jamana chuma jabulu la ni ka ta koro melaina mi ye minisma ga kaunye ubobo ka ngonnana abete meni ka la jango forces armées maliennes ma ibaye akunga vola no ya cheni dloy o bara o bolo da la beri kandila o beri ka o mamine herala wa kai mine lego ibaye alisa o maseka da ni rebel nunu joliga alisa obe wuliga jola mi ye kidali e angoni mbala ko fiye de samaza soni kidali obe blanga dangania konnana no te dugumize munu ni kidali ko ni be danjebo imbele jele mele forces armées maliennes fe wa mi ye ni mamurule nunu ye na bolo mi no kun deli mbala nu ba takadun ka benja farida nu chaman dame faba konnana anga dunanjigi so banu nunu na no lo toluye o koni ni na folo ka tigele fleni atigela pep wa ofana bole koy kunungo o conseil des ministres kele ni ya taka laje kokura anga ministre mimbe no nyeshimbe jamana marachama boli baroma no colonel Ablay Maigaye aya jira ka fo anga mairie do bey jamana selege nani wono délégation spéciale usigilaye wasa miye jamana don deguni toro mi ndambe mairie mauve ka nyeshi uma ulu belajele ubelajele mbesega bolo kan choko mina ofana bole koy ibaye ka fo miye makama ni toromonyo munu no tala o mairie mauve yari délégation spéciale sigi na make jele ya kono o enda fulo mu ndaraki ka bo sigi da mo bulo o na fulo ka be sigi wa mi ye nyagili ba beta ku segere ni we sebe sebe mi na ya sama ka bo ellene bana kono Yusuf Kamara ka fasiridu bo ga sirigi mi boni sebe nye sebe mi nu ka ma nouvelle horizon nye dangura ma mi nya sebe atwa ko Jibril Keita do ka ma ko fas ko ako o ministry kele mi ni ya to afo ya ro ndara kan da ministry aka biro kono o te ni ministry kwale nye maiga ken kamelen ngoro bele asigile abikinya na ko dojole wa na fara go tini digani ndo ba ko ngom misemo olu nyedo aka nyeshu mare ni yona de kudu kabini aye ministry yana la ka vesi akana ate vesi ai wani ya itele la dongodo abe fega na $10 bassin ni bassin ta akana sura sifini ate vesi kula a pointir te vesi lo bele jamanja da haula wala
Barzigi ministre ko akui ka do kangarada kamsa wuli ka bon doka sigatola ako jamana grinedo sabla kile fly na jamana famo ye tabale goshi ika do sorasi tad daboledo ika do sorasi anilla kana bolo fonfo bi jamana kono ma chama de binata jamana demsona ika do faso barakama ministre d'état ministre de l'administration territoriale décentralisation ale de be gouvernement ka kunafoni lase colonel Ablaye Maiga Jan ako ka kangari dake kangari dame mi taleke ka nyeshi foroba barakelaw ma semavura mi ni demission wulle do anyinina akacha wolo sebembe carte ni na be semavura nafa ma wore be mi nyinine do demission ve sabula ise ka konkuru nunu nge walma ikata ni semavura dafalinde sigatala ako bidun ikado semavura soro li kembe mataba ani geleyai odela jamana e sharabu kurata sharakura mi bi taleke kashi nyanganima sebenwo seben nini ndemsonu mogo de bala ka fode ibitu den kereda fe ka doni minuna wala ma ki ba fo ko wari kasarala itafla ni kla wolo sebe ikano katase awa bani ge sebe ma ni sebe fura nunu nyi fude malikono adonedo ni jamana sharakisa utakulaje ina fo aywa minye loi numéro 2011 akacha min dara décembre kalo san 2011 abjele do foka sebe korofo sabla utara ikado ukomi ma code des personnes et de la famille ni ye a livrer ni a check se dunda ajele do akono opma min nye dorame mugaye ikado awani olu de kanga sara meri la min vole do ka sebe ama fo o ga warware de ka fo ibina mo de kerada fe ka fuku ka wardi ni zama vura ina gla ya ju ina gla nga dama jona walma ina le panto kuna ako chewo che soro lala ikado yan tribunal kasima alere ministre to be timina folo ki teti papa préfère la kodon nege kanye tan place ra Bamako ka fo jigine o ka bonya masegi be awye ubi bele to ka kikono ni ne ala de je o kuma kangari dale fly meri barakelaw karti ni na glan yoro sema fura nunu nga glan yoro wo yoro ministre ko ka fay na ye chewo chetega tala yani tribunal kasima yani ka do kasola ale bi buwa ki fa folo ni buye sema ni anyemi atimine de do abe malien jogo do abe malien so do gudu warni ni day kana siga do bina tu jo meri dawni ima ya le carte biométrique ko indamne le ne tara sabage njo ma arana mais je te dis selam man dona agent de mairie ko no ko ay ko daga carte ni na ko ngo bogadi yo bogadi ko mon frère e kani photo e kani ni photo ko chuko tekele ite numéro vérifier et voilà attends non ay atena bolo ata zomulo ga difa aka kema fla de nyini ndodo comment ni smaro de fesa o mo be kuma nta ko idama dorome tadi ayo ministre ko ne kar abi do faawo ibololo kama watu ngara ni ndega do semem bobo semem no kama ko kulugoro info jili kan ni yaka e fasiriye ako ko tare santa ani segi kofe ibaye ka fo mi e ikomaye opani eko atna ka jwa se flaka no de uleri e cotonner du Mali asigila singa hakil nanjigi sa 1986 anga ko ribe bara chageda mi ve no ye CMDT nanga mako compagnie malienne pour le développement des textiles da groupe bakuru malanga mako CMDT o de ni chageda sigi singa bawo alebe ko rimi ne ko obara kise munumbe bo ala kise mbese ka genna faye chageda me kanga sigi singa wasa ka korgolo ni ka labara ka nabo ode kala sabu ye sa 1986 ni koma okaseka sigisenga kuluguru marala no yanga marabulo fulanae ni ko inda ka laje ibaye ka fo mi ye wulika joye o damna na ka bangui bawo mi colonel Asim Goita na ka gouvernement ko ni ministre mi be na le nyeshimbe onga jamana izini ngoma ani mi ye tabulo woro ye olube seka do bala choko mina ko ni ale tamake ka be optorgalot le duruma san 2023 asikata inyejo ni yoroko voleina ministri odeye Musa Alassane Diallo ye sugadu abo sugadedu ewa abe warde de ba ko wore wari
a bɛ wari de dɔn kojugu san 30 ni ko bangi bara i kɔni kan k'o dɔn n'a kuma ni ɲɛnɛ i jigi bɛ sin ka sigi ten min ye Musa Alassane Diallo ye ale kɔni y'a jira k'a fɔ hamina min bɛ a la bi kɛrɛnkɛrɛnnen na colonel Assimi Goïta a sigifura dama kana bugɔ sisan la kabi rectification de la transition waati kana se sisan ma cɛkɛda kɔrɔ bɛ jamana in kɔnɔ seleke 4 na n'u bɛɛ lajɛlen firilen bɛ u disi kan k'a b'u bɛɛ lajɛlen wuli ka jɔ i b'a ye k'a fɔ min ye Segukaw ka fini dilanyɔrɔ ye o wulila k'o jɔ ankɛ u bɛɛ lajɛlen kɔni o kɛra nafa ye wa min ye ICOMA fana ye jɔn ko ala kɔrɔfɔ in bɔ ka bin bɛɛ lajɛlen kɔni bɛ yɛlɛmisɛn na o bɛ ala ka dugawu don cogo min na ala ka barika don colonel Assimi Goïta la a n'a ka gouvernement min ye docteur Sogɛli Kokala Mayiga ye a n'a ka gouvernement ninnu bɛɛ lajɛlen bɛ k'u cɛsiri jamana in jɔli la cogo min na ko ala k'u sinsin wa ala ka jɔ u kɔkɔrɔ wa n'i ye ko in ta k'a lajɛ min ye ICOMA ye i b'a ye k'a fɔ a jɔnforoyalen kɔ min n'i ye o ko bɛɛ lajɛlen fara ɲɔgɔn kan a tun bɛ maa min bolo o de Ali Tomota ye groupe Tomota o ɲɛmaaba don ale kɛlen ka fɛn in sɔrɔ i b'a ye k'a fɔ taalen ɲɛfɛ min ye majɔnw caman ye o kɔni o nana don ko kɔrɔla la min ye kabi san 2005 usine a privatiser kɔ n'o y'a jɔnforoyali ye k'a di groupe Tomota ma Ali Tomota ale kɔni y'i jɔ a la ka minɛ ka jɔ fari o i b'a ye k'a fɔ a tun b'a fɛ ka baara minnu boloda min ye ICOMA ye ani maa minnu bɛ baara kɛ ye olu bɛɛ lajɛlen ka se ka to u ka cɛkɛdaw kɔnɔna na ICOMA ni nkura ka se ka fiyɛ a la ka baara ma ɲɛ a tigilamaa bolo n'o ye Ali Tomota ye Tomota ale kɔni kɛlen kɔ ka nin sɔrɔ i b'a ye k'a fɔ gɛlɛya caman nana don a ko kɔnɔna na u y'a janfa de o u y'a janfa de koyi a waatinin kama dɔw tun t'a la k'u ta de sɔrɔ min ye groupe Tomota ye gɛlɛyaw sɔrɔlen kɔ ka don a kɛ i b'a ye k'a fɔ cɛkɛda in a laban nana datugu maa caman bɛ yen e ko du joli don Kulukɔrɔ kɔnɔna na minnu kɔni n'u ka du jɛnsɛnna furuw sala dɔw yɛrɛ bɛ a mɔnɛ fɛ e ko a kula dɔw si la wa cɛw ni musow bɛɛ lajɛlen kɔni an bɛ dugawu don de kɛ minnu fatula ala ka hinɛ u la wa n'i y'a lajɛ jamana kuntigi n'o ye cɛmancɛ fanga ɲɛmaa ye colonel Assimi Goïta a y'a jira k'a fɔ min ye nin baara ye minisiri ka nin taako fɔlɔ Kulukɔrɔ kɔnɔna na ka taa ICOMA lajɛ a kɔni hakilinaw de bɛna fara ɲɔgɔn kan sa wa fɛn min bɛ hali ni ICOMA wulila ka jɔ a sen kan n'a mako bɛ jɔ o la fɔlɔfɔlɔ n'o ye matière première ye o de ye kɔɔrikolo ye min ye minisiri ye n'o ye Musa Alassane Diallo ye a k'o fɛɛrɛw bɛɛ lajɛlen ka tigɛ dabaliw ka tigɛ joona n'a ma ye k'a fɔ ko usine nafolobamugu tile bɛna ta ka don a la ka wuli ka jɔ a sen kan min ye kɔɔrikolo ye o kana kɛ dɛsɛfɛn ye dɛ kɔɔrikolo a ka sɔrɔ u sanga n'a ka waati walasa usine ka tourneli n'o y'a ka munumunuli ye munumunu salo bɛ se ka k'a fɛ hakilisigi ni lafiya kɔnɔ cogo min o baaraw ka se ka bolo da wa maa bɛ se k'a fɔ nin bɛna kɛ hakilina belebele ye min fiye n'a bɛna jamanaden bɛɛ lajɛlen sɛgɛrɛ bawo min ye Kulukɔrɔ ye ka taa se Komanavu ma ninnu bɛɛ lajɛlen ye taabolo minnu n'olu bɛ nafolo ladon Kulukɔrɔ Wagande kɔnɔ Kulukɔrɔ Wagande a jɔyɔrɔ kun ka bon waati tɛmɛnlenw kɔnɔna na nka min ye ICOMA ka binni ta ni k'o lajɛ ICOMA ka bili a kɛra sababu ye ni ka min ye jigiwaro ye ni k'o lase Kulukɔrɔden bɛɛ lajɛlen ma wa min ye jigiwaro ye ka ɲɛsin du kɔnɔnaw na e ko o dagosi de bonyana ka tɛmɛ a tɔ bɛɛ lajɛlen kan wa min ye jamana colonel Assimi Goïta ye jamana ɲɛmaa a kɔni y'a jira k'a fɔ ni nkura bɛ fiyɛ ICOMA na min ye labanw ye o baaraw b'a la ka sabati bɛɛ lajɛlen ka dugawu kɛ waasa min ye waati ni don nataw kɔnɔna ye ICOMA wulilen kɔ ka jɔ a sen kan min ye dunkojuguya fana ye o ka kɛlɛ dɛ bawo usine mana bin n'a wulila ka jɔ maa minnu bɛ baara k'a kɔnɔ u ka sonyɛli dabila ayi ni sonyɛli ma dabila usine bɛ segin ka bɛn a nɔ na ayi n'o kɔni don o to alu ma alu t'a ka usine jamana k'a dɛmɛ dɔrɔn a sonyani a n'a sonyani baliya i k'a dɔn alu b'o ɲɛnabɔ sabula alu tɛ foyi dɔn usine ko kɔ ayiwa e y'a tɔgɔ mɛn ko wɛrɛ la min tɛ usine ye ale tɛ baara dɔn usine kɔ na jamana kan ka alu dɛmɛ n'o tɛ ICOMA n'a ma dayɛlɛ n'a tora nin cogo in na nafolo tiɲɛ don nafolo tiɲɛ min don o bɛ kɛ alu ma minnu bɛ dɔ sɔrɔ o la o ye anw lamɛnw ye anw tɛna fɛn sɔrɔ k'o dun sabula wari bɛ ban nka jamana den caman min bɛ yen n'olu ti baara sɔrɔ jamana den caman min bɛ yen ni kamanagan b'olu la Kulukɔrɔ n'a lamini fo saheli jamana dandow la a fɔ kelen a filanan e bɛ se k'a faamu cogo di jamana min n'o ye Mali ye k'a fɔ k'ale ka kɔɔri dilanlen ale de fɔlɔ ye farafinna walima filanan farafinna bɛɛ le Mali est premier producteur de coton dis-moi combien de pourcent de coton bɛ bayɛlɛma Mali kɔnɔ a ka dɔgɔ dɛ a tɛ 5% bɔ comment tu peux comprendre ça a ka gɛlɛn an bɛ diɲɛ laban min na on veut notre indépendance économique on veut ça c'est-à-dire que tu n'as pas besoin d'aller dans une école technique
ka taa université baw la k'i b'i sigi ka Mali ka bɔ nɔgɔ la jateminɛ kɔɔri Mali de b'a produit anw de ye fɔlɔ ye farafinna kɔɔri pourcentage joli de bi bayɛlɛma Mali yɛrɛ kɔnɔ fɔlɔ a ka dɔgɔ alors et voilà le problème min ye san 18 n'i ma tonton Daba wele n k'i conseiller wallahi bolo b'a jɛ i bɛ na ɲini wa ne ni Sanbɛlɛ cɛ n ye min f'i ye nkalon don wa non i ye cɛ fɔ alors bon o n'a ɲɔgɔnna 100 de bɛ n kɔnɔ Daba tun kɛra conseiller spécial du président n tɛ foyi fɔ a ye ninnu kɔ nka wari de kana tigɛ na voilà mais voilà i taa kunba ye nafolo ko ye non ale fana nin président in y'a an bɔ an jogo la o i t'i yɛlɛ maa fɛ sara min bɛ d'i ma k'a laminɛ ka to maliyɛn minɛna de ye nin ye i ka kuma bɛ dɔgɔya tuma saga n'a ka waati ɲɛ sisilen don maa yɛrɛ an sera an bɛ ka gɛrɛ a la a kana t'i fa ye a bɛna taa bila ko la a bɛ tila k'a yɛrɛ ɲini wa sara min bɛ d'a ma kabini ne y'a mɛn don min ko sara min bɛ d'a k'a ko k'o bɛɛ kɛ ka kɔlɔnw ni fɛnw kɛ ne ko an ka taa n ko fɛn bɛ sɔrɔ nin na foraji tɛ nin hali wulakɔnɔnaw na bi wa foraji caman ba tɛ o de sen na foraji ji ko tun bɛ maa minnu u ye ji sɔrɔ hali bagan minnu bɛ yen bɛɛ lajɛlen bɛ k'a fɔ bi k'a sɛbɛn kuma bi ne ka an fa a tɛ foyi di maa ma non c'est karamɔgɔ Daba Tunkara min ye i koma ye san 18 jɔlen kɔfɛ ko sɔɔni ni kura bɛ fiyɛ a la k'a wuli k'a jɔ nin ye dilikan ni u ka fasiri ye Kulukoro info kɔnɔna na Boubacar Sidiki n bɛ bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma ko le fanal fanal ye min ye de ayiwa an bɛna tila k'a kɔrɔ ɲini aw minnu kalannen don fanal o kelen nin t'o dɔn dɛ i t'o dɔn dɛ Boubacar Sidiki fanal nin ye a boliko siɲɛ 21 maa min kɔni t'a dɔn n b'a tigi dɔn o ye Yusufu Kulubali maa min y'a sɛbɛn a tɔgɔ de ko Abdou Niang analyste chroniqueur ayiwa Abdou Niang ko a ko an bɛ donni minɛ i ko bi jamana in kɔnɔ ɲumanya kɛba ani ɲumanya fɔba i k'a dɔn an bɛ ni ka ku ɲɔgɔn na ni muso min kabini an jini a tɛ dɔwɛrɛ dɔn ɲuman kɛli kɔ u k'a ma ko Fatumata Batuli Niang Fatumata Batuli Niang i k'a dɔn maliden bɛɛ lajɛlen b'a kɔ n den don Batuli Niang i k'a dɔn n'i ye muso in yɛrɛ ɲɛda lajɛ a ka yɛlɛ ani makama min bɛ ɲɛda kan i b'a dɔn k'a fɔ nin ye ɲuman kɛba ye sabula ale de bɛ ɲuman kɛ hali a t'a dɔn i k'a dɔn k'a fɔ k'a ye ɲuman kɛ karisa ye walima a y'a kɛ nin yɔrɔ in na sabula a bɛ segin a ka siɲɛ caman ni ka segin k'a kɛ kokura a k'o de ye ɲuman ye sabula Mali kɔnɔ bi maa min mago bɛ ɲuman na maa min mago bɛ makama na o de ka ca ayiwa se bɛ min ye ka bange Kayikaw fɛ yen i k'a dɔn i ni ɲɛ bɛ Fatumata Batuli Niang na ani ɲɛda in a n'a ka yɛlɛmaga ngolo de ka girin a kalan bɛɛ fo k'a fɔ k'a to ten sɛbɛnnikɛla ko i tulo ma jɔ bani min ni min b'a bolo n'a sɔrɔla i ser'o ma a ye bague scientifique de kɛ PI la Kulukɔrɔ ka laban u ko diplôme in ma ko DEGI a y'o ta FESEG la ka laban ka wulikajɔ boloda sabula u ko min ma ko hospitali Inde commercial collège Afrique du Sud a taara wala ta yen fana i k'a dɔn gilɛ la a bɛ anglais de fɔ i ko marabatiga a ko k'i bɔ yen a bɛ bɔ yen waati min master en communication a y'o sɔrɔ kuma min ninnu bɛɛ lajɛlen sɔrɔlen a ma da o ma koyi a senfɛ ka to ka kalanmisɛnninw kɛ ka dɔnniya kuraw ɲini o de nana kɛ sababu ye i k'a dɔn min ko nin ye dɔnniya yɛrɛ ka sɛmɛ kunkolo la Fatumata Batuli Niang n'a y'i sigilen to a ka so i k'a dɔn dɛmɛ ni wulikajɔ kan ka boloda ka ɲɛsin Mali yɔrɔ min ma maa t'a fɔ a ye koyi ale yɛrɛ de b'a bɛɛ lajɛlen ɲɛdɔn a ka teli a nɔ fana ka ɲi o de nana kɛ sababu ye i k'a dɔn u bɛ jɔnjɔn min da farafinna u ko min ma lauréat d'honneur social humanitaire i k'a dɔn o taara ka d'a ma Afrique du Sud a ko n'i y'a ta k'a lajɛ Batuli Niang i k'a dɔn ka dɛmɛ ta ka awa maadegunenw sɛgɛrɛ banabaatɔ t'o la dɛsɛbaatɔ t'o la an ka dɔ kɛ karisa ye o yɛrɛ ka se ka dɔ k'a yɛrɛ ye a ko a ka ko in bɛ ta ka ɲɛsin o de ma kosɛbɛ ɲinɛma kɛ denmisɛnnin ncininw kɔ i k'a dɔn min ye dɛmɛ ye i k'a dɔn o wulikajɔ a kelen bɛ k'o caman de dilan Ala nana seba k'a ye ni kana hinɛ a yɛrɛ la sabula a b'a ka baara min da k'a kɛ n'a se t'i ye a kɛ man di sɛbɛnnikɛla k'o de la Batuli Niang a yɛrɛ dalen don a la k'a fɔ jamana a ɲɛnabɔli n'a ɲɛtaa tɛ sɔrɔ foyi la i k'a dɔn an ka ɲɔgɔn dɛmɛ kɔ o de bila k'a bila nin baara ninnu na min ye lɔkɔlidenw ye denmisɛnnin ncininw lɔkɔlisobaw i k'a dɔn ka taa se o n'a ɲɔgɔnna caman ma a ko k'a daminɛ Kayi ka taa bila Mali dugu laban la Kidali jamana na yɔrɔ tɛ yen ko a bolonɔ ma se yɔrɔ min na sɛbɛnnikɛla k'o k'i bɔ yen
ka mɔɔw fana dɛmɛ min ye u ka se ka dɔnniyaw ani baaramisɛnninw kɛ e ka musow ɲininka bani ngo n'a ta bɛ an ka sigida ka labato ka kungo bato i k'a dɔn a b'o de fana jira kosɛbɛ ka sababu kɛ ayiwa min ye wulikajɔ ni cɛsiri u kana taa kɛ sababu ye k'an ka jamana a sigidaw a n'an ka forobafɛnw i k'a dɔn olu ka tiɲɛ min ye dɛmɛni ye nɔgɔ ka kɛlɛ a k'o bi saniya de fana kofɔ sɛbɛnnikɛla ko a ka nin wulikajɔ in kɛra sababu ye farafinna min ye maa caman ye u ka don nin ko in na bi a ko Batuli Ɲani i k'a dɔn a n'a jɛɲɔgɔnw i k'a dɔn maa si t'a dɔn k'a fɔ k'a bɛ da bi la koyi sabula an b'i kɔ sigira sen kan a bɛɛ kun de ye i k'a dɔn jamana ka ɲɛtaa ani jamanadenw bɛ se ka dɛmɛ cogo min i bi fɛn o fɛn dɔ lakana ka taa se kalan ma baara ɲɛdɔn ani sɔrɔ jidili ma nin kun ye sɛbɛn ye an ye min zalo k'a bɔ fanali kɔnɔ a ka bi bɔli la fanal ka fara fasirili jɛkulu kan karamɔgɔ daba tungara bɔ bɛɛ lajɛlen i jɔn ka te zara premier i tɛ jɔn ka nin kelen kala wa a bila dɛ na kosa bi sɔ bɔra dɔn mamudu cɛ ka pip k'a ka feerefɛnw lakodɔn karamɔgɔ daba tungara n dara nɔnɔ dantigɛli wɛrɛ tɛ o la Bakari Sidiki bɛ n bolo kari ka don n bɛ bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma l'indépendant Bakari Sidiki ni kɛlɛ ma kɛ seba ti dɔn hali n'o y'a sɔrɔ kɛlɛ man di sabula kɛlɛ ma kɛ dɔ de bɛ sa Bakari Sidiki k'a dɔn an ka armée a barika fali min da i k'a dɔn Bamandiw ka bi a dagosi barika bonyana kosɛbɛ nka u yɛrɛ ka ko laɲininen don o sutu k'o dugu ti jɛ ni Bamandi m'a ɲini k'a fɔ k'u na dangari kɛ sɔrɔsikulu la o na ɲɛ wa Bakari Sidiki k'a dɔn a wa sanfɛ kuru min kɔni n'a sɔsɔlen bɛ marifa ani kisɛ la a bi tasuma de sari a bolibaatɔ sanfɛ Bakari kɔsɛn in na a ye kɛwalew kɛ min kɔni ye jamanaden bɛɛ lajɛlen da an ka l'armée la Kidal ani Tesalit kununko yɛrɛ kɔrɔ koyi Bakari Sidiki k'a dɔn MINUSMA farafin min ye jɛsɛgɛnna ni jamanaw u ka jɛrɛjɛkulu min n'olu kun b'an fɛ yan olu baara ka taa dɔɔni yɔrɔw bilali i k'a dɔn mankan dan dɛ sabula min ni min kun b'a ni nin Bamandiw ni ɲɔgɔn cɛ n'u bɛra ka yɛrɛsago kɛ ka boli k'u dogo olu taatɔ don o tuma an gɔnna dɔn an ka kɔn joona joona MINUSMA ka taali an ka fanga jira k'a jira ko se b'an ye o de kɛn bɛ CSP ani PSD min ye Bamandi jɛrɛjɛkulu sabula Nuri ani Nari nin bɛɛ ye i k'a dɔn Hindu den ye maa si t'a dɔn min ka fisa min ye sabula min ye ayiwa jihadisiw ye olu tɛ ɲɛ fali ye nin Bamandi ninnu n'o ye ɲɛ min twa fila min f'i ye u fana tɛ ɲɛ fali de ka baga jamanadenw ma a bɛrɛ taa aw dun ko a ye jamanaden ye a bɛ laban ka taa maa wɛrɛ fa n'a ma ɲɔ kɔ maa falaw bɛ minɛ kutumu min kɔnɔ o jangele de bɛ da i kan min ye marifatigiw ye Bamandi jɛrɛjɛkulu ninnu i k'a dɔn u ka marifajan ani mugujanba min bɛ yen min bɛ se ka hali avion bugɔ k'a bin u k'o de ma obus o b'u bolo kɔsɛn in na i k'a dɔn armée ka ayiwa jɔyɔrɔ min bɛ ANEFIS u y'a lajɛ k'o dɔ sari kan a ma taa yɔrɔ jan an sera k'o sarakati tɛ o bi taara yɛgɛyɛgɛyɛgɛ ka se ka na suru dugu ma tɛ buja i k'a dɔn a ma se ka foyi tiɲɛ a ma an ka avion sɔrɔ a ma maa sɔrɔ sɛbɛnnikɛla ko kabini o kɔni kɛra sa sɔrɔsiw y'a dɔn k'a fɔ min kɔni nin Bamandiw ye u ku t'a bila f'u da joli ma o yɔrɔ bɛɛ avion nana wuli sanfɛ a falen mugu ani kisɛ la ANEFIS n'a lamini u y'u susu k'u susu sabula u y'a ye k'a fɔ mobili n'o ye pick-up caman de jɔlen don u ye tabila bɛɛ lajɛlen la kɔnɔbanw i k'a dɔn ayiwa caman kɔni minnu sera k'u suru ka bɔ mobili kɔnɔ olu y'u digi sen sabara la gɔni ka jɛ k'u gɛn kɛnɛkolojala ka tɛgɛ da i kan i minɛna wa ma minɛ i minɛna i k'a dɔn damanda de fana kɛra kununko ani kunasini sɛbɛnnikɛla ko min ye Kidali mara ye ko in b'o de nɔfɛ sabula u dalen don a la MINUSMA mana taa don o don armée kɔni bɛ don o tuma an ka dabali ni fɛɛrɛ bɛɛ tigɛ u k'u kɔli u kana se ka na dugu min n'u k'a ma ko Jare o ye o ni Kidali kilomɛtiri 35 sɛbɛnnikɛla ko mankan in barika bonyana b'o fanfɛla la Mali sɔrɔsiw kɔni barika bonya de kɛ ka ɲɛsin MINUSMA ma sabula don min fɔlen d'u ye k'u k'u kɔ don olu bi bɔ o y'a sɔrɔ anw donna nin kun ye sɛbɛn ye an ye min bɔ indépendant kɔnɔ a ka bi bɔli la mun kɛra ni rebelle kun b'a kalama u b'a ko bila ɲɛna k'u t'a dun b'a kalama
k'a fɔ minɛ minnu bɛ armée bolo bi o bɛ ko in bila u nɛgɛnna de o nɛgɛnna ni min kun cila k'o dafara o ye baara pep i bolo don karamɔgɔ dama tungara ni ye n tɛgɛ don ni sɛbɛn bɛ bɔ sɛbɛn minnu k'a ma ko l'empire l'empire ko nin ye hakilina ye nin y'a ta ko sabanan ye citoyen modèle Ousmane Sadio Touré ani nin ko in yɛrɛ ko ɲɛnabɔli jɛkulu n'o ye commission d'organisation ye ko a bɛ waati jan bɔ u bɛ ɲɔgɔn ye la ɲɔgɔn ye a kun tɛ dɔwɛrɛ ye min ye citoyen modèle ye o de ye tɛgɛnkɔni ka si cɛ ni muso denmisɛnnin maabakɔrɔ la sigida sabanan kɔnɔna na maa minnu bɛ yen n'u y'u jɔyɔrɔ fa diinɛ bunna kun kan politiki bunna kun kan k'a ka ja hali lɔkɔliso n'o ye kalan ye minnu y'u jɛniyɔrɔ f'i ye olu ka se ka taa ka se ka jɔnjɔn di u ma min ye ɲɛmaa yɛrɛ n'o ye Ousmane Sadio Touré ye a y'a jira don kibaru silamɛw la a donni kama kɛnɛ in kɔnɔ k'a fɔ ko min ye kin 20 ye n'o ye quartier 20 ye olu de sugandila sigida sabanan kɔnɔna na wa n'i ye ko in ta k'a lajɛ i b'a ye k'a fɔ yanni ni maa ninnu fara o kin ninnu ka sugandi o kin ninnu i b'a ye k'a fɔ min ye maa 100 bɔɲɔgɔnko ye n'a bɛ wele ko les présélectionnés olu kɔni olu de tala ka tila ka tɛmɛ ta ni ka o sɛnsɛn o sɛnsɛnlen ko i b'a ye k'a fɔ wulila k'u jɔ ni maa 50 ye o 50 olu de tala ni ka jɔnjɔn di u ma septembre kalo tile 30 ka bɛn sibiri ma anw ka ɲɔgɔnjalajɛ soba min bɛ yen n'o ye centre international de conférence de Bamako ye n'an ko a ma ko CICB kɛnɛ bonya minɛ kun t'an bɛ ka di anw ka cɛmancɛ fangabulon ɲɛmaa ma n'o ye docteur Sogɛl Kokala Mayiga ye maa min taara a jɔyɔrɔ fa jɔn ko Ala a ye jigisigi kuma caman fɔ ka taa se anw ka ministre caman ma ninnu bɛɛ lajɛlen tun bɛ kɛnɛ kɔnɔ sigida sabanan o min ye coordinateur des chefs de quartier n'o ye dugutigiw ka ɲɛmaa o fana tun bɛ kɛnɛ kɔnɔ ninnu bɛɛ lajɛlen y'a jira k'a fɔ nin ɲɔgɔn ko hakili jɔn ko Ala jamana tɛ se ka jɔnjɔn di jamana den kelenna bɛɛ lajɛlen ma ni jɛkulu sɔrɔla minnu bɛ nin baara ɲuman kɛ k'a bɛ kɛ sabu ye maaw u ka cɛsiri ɲuman kɛli la jamana ni kin kɔnɔna na wa min ye nin hakilina ye maa 50 ka taa ni ka jɔnjɔn di u ma ka jala don u kana a kɔni a kɛra sewa ye a kɛra wulikajɔ ko a sababa n'a dawula ko a bonyana kosɛbɛ min ye sigida sabanan yɛrɛ élu communal dɔ ye n'o ye maire dɔ ye Mohamed Keta ale yɛrɛ tala ni ka jɔnjɔn di a ma ka taa sɔrɔla a kun sigi tɛ ni a ye a bala kojugu a la ko a ye kuma sɔrɔ ka fɔ wa ni nisɔndiya ni foli tɛ a y'a jira k'a fɔ nin min dalen filɛ nin ye n'o ye jɔnjɔn ye ka di ale ma a bɛ bɛɛ lajɛlen wele ka na sa bɛɛ lajɛlen k'i cɛsigi i bɛ sigida o sigida la jamana seleke 4 kɔnɔna na i k'i jɛ nin yɔrɔ fin bawo yebaa ɲuman bɛ cɛ la min t'a muso ye i n'a fɔ yebaa ɲuman bɛ muso fana na min t'a cɛ ye mais ye baara min kɛ ɲumana o de bɛ fɔ i ɲɛnɛ wa o de bɛ fɔ i kɔ min ye citoyen modèle ye ka se k'a sigi sigida sabanan kɔnɔna na ni nin y'a tako sabanan ye bawo kun fɔlɔ ni filanan o kɛra sigida fɔlɔ de kɔnɔna na n'o ye commune 1 ye min ye Sadio Ousmane Sadio Touré a y'a jira k'a fɔ waati ni don natɔw kɔnɔna na min ye hakilina wɛrɛw ye u bɛɛ ale la wa a bɛ kɛ sabu ye maa caman bɛ yen ni ka se ka u ka cɛsiri n'u ka degun k'a bɔ dibi la ni k'a jɔ kɛnɛ kan nin ye mun ye sɛbɛn min na y'a sama ka bɔ l'empire kɔnɔna na dede nin y'a ka fasiri Bakari n bɛ bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma Kulukɔrɔ info Kulukɔrɔkaw ka kunnafoni di sɛbɛn Bakari Sidiki i k'a dɔn Sufi Solo ye dɔnnikɛla ye fato furakɛla don a bɛ Kulukɔrɔ n'a lamini na ni jateminɛ ma kɛ ka Sufi Solo magwɛn an bɛ donni minɛ ko bi i k'a dɔn a bɛ kaso de la sɛbɛnnikɛla ko a ka kasolata in ɲɔrɔ sɔrɔ la dugukolo ko de la a ka kasola don in kɔni min ka kɛ tiɲɛni ba de ye sabula fato furakɛla don ani fato ladonna do fana ka sababu kɛ i k'a dɔn ale yɛrɛ ka yɔrɔ la fato min ni ale yɛrɛ b'o balo ni ko o makama awa ni k'o furakɛ a bɛ se maa 50 bɔɲɔgɔnko ma a minɛni kana se bi ma kamana gan nana sabula banabaatɔ minnu b'a ka bolo kan ladɔban t'u la sɛbɛnnikɛla ko ladɔban danya kɛra sababu ye ka maa caman ka fa juguya dɔw yɛrɛ laban y'u yɛrɛ fa koyi sɛbɛnnikɛla ko i k'a dɔn a mana tigɛ Dawuda da la a ka minɛ ka don kaso la o kɔni b'a ni kiiritigɛlaw cɛ nka ɲumanɲabolo min kɔni b'a la fana n'o bɛ ta ka ɲɛsin banabaatɔ furakɛli ma o fana ko nin ye wulibali ye o tuma dɛmɛ ani hakili ɲuman ka ta min ye ayiwa masa Solo Sufi Solo
i k'a dɔn a ka kasoladon in a ka lajɛ ni k'a laruwe sɛbɛnnikɛla ko min kɔni ye banabaatɔw ye olu kɔni y'a dɔn k'a fɔ a ka kasoladon kɔni a nɔbɛ u tɛ ji sɔrɔ u tɛ dumuni sɔrɔ maa caman yɛrɛ de bɛɛ fana minnu kɔni kun bɛ dɛmɛ yɛrɛ de ta ka taa di solo ma ala ni a bɛ ban ɲumanyankɛya min na o ɲuman fana o bɛ senna maa si den kelen t'a dɔn o ɲumanw u bɛ ka taa yɔrɔ min fɛ a kan ka di banabaatɔ minnu ma olu taara k'a sɔrɔ bilen nin kun ye sɛbɛn ye an ye min bɔ kulukɔrɔ k'aw ka kunnafoni sɛbɛn kɔnɔ o ko min ma kulukɔrɔ info karamɔgɔ tɛba tunkara ni ye n tɛgɛ don ni sɛbɛn bɛ bɔ sɛbɛn min k'a ma ko nouvelle horizon Mahamani Ture nin y'a ka fasiri ye min ye madame Siribe Orokiyatu Dumbuya n'an k'a ma ko Tata Urozi dɔw yɛrɛ k'a ma ko Urozi Poivron ko kɔsada in na i b'a ye k'a fɔ an ko kununko min ye réseaux sociaux sanfɛla ye jaw kɔni bɔla ni ka sarada bɛɛ lajɛlen kɔni y'a partager n'a fɔ Cɔrɔnɔ b'a fɔ cogo min k'a jira k'a fɔ ko min ye Urozi Poivron ko a bilala ka bɔ kaso la an kɛ a ma bila Allah kɔrɔkɛ o bɔra ka kɔrɔfɔ ye ni ka a sɛbɛntiya n'o ye a baden kɔrɔkɛ ye o ye kɔrɔfɔ ye ni ka sɛbɛntiya Mahamani Ture n'o ye fasiri kɛbaa ye k'a fɔ ale dɔgɔnin n'o y'a dɔgɔmuso ye o bɛ bole n'o ye muso ka kaso ye wa n'i y'a ta ka a lajɛ Urozi a kɔni a minɛna ni ka a kiiri ka bɛn marisi kalo tile 13 dɔ ma ka bɛn nɛnɛ ma san 2023 n'i ye ko in ta k'a lajɛ a jirala k'a fɔ ko min ye san kelen bɔɲɔngo ye k'a datugu hali fiɲɛ t'a fili ko a kan ka o kaso de kɛ ko n'a fɔra ko a bɔra kaso la ko jɔn ko ala ko kɔni ko galonfin wali n'a sɔrɔla a ka sɔrɔnalidonbaw olu kun y'a ɲini sa k'a fɔ ko liberté provisoire ka di a ma i b'a ye k'a fɔ juge ma sɔn kɔrɔfɔ in ma a ka san kelen datuguli ŋwɛn o kɔni k'a bo o kɛ wa n'i ye ko i ta k'a lajɛ min ye madame Siribe Orokiyatu Dumbuya ni dɔw k'a ma ko Urozi Poivron ale kɔni a welela siɲɛ fɔlɔ la ni ka kibaruya da a tulo kan k'a fɔ min ye communicateur procureur ye o kɛlen kɔ ka wele bila a ma ko kɔrɔfɔ dɔw bɛ madame Siribe da kɔnɔna na k'a ka nin kɔrɔfɔ o m'a fɔ k'a tɛ nanafɛnw gɛlɛya ko kuma k'a t'o fɔ dɛ ko mɛ k'a b'a la ka i den ka taa terrain min sanfɛ k'a terrain k'a bɛ tiɲɛ dɛ wa n'i y'a lajɛ Urozi kɔni ko k'ale ta ye poivron ko ye a ta ye jaba ko ye jaba ka gɛlɛ tulu ka gɛlɛ farini ka gɛlɛ malo ka gɛlɛ kaba ka gɛlɛ ale da don bɛ o de la ko nka ka taa sɔrɔ la min ye hakilina wɛrɛ ye min ye procureur ka kɔrɔfɔ ye ko a ka hakilinaw bɔ o de nɔfɛ a bɛ kɛ sababu ye ni ka dadigi kɛ jamana ka basigi la ka dankari kɛ jamana ka basigi la o fana bɔlen kɔ ye min ye jamana ka kana ye ni ka dankari kɛ o fana na min ye Urozi ale kɔni y'a jira k'a t'a bila fɔ a da joli ma a ka hakilina fɔlɔ n'o y'a bɔli ko filanan ye weleli in kɔfɛ procureur fɛ yen o de kɛla sababu ye wele bilala a ma ka taa a ladon 5e arrondissement na o k'a lasi ye k'a taabolo lajɛ wa k'a to yen fana a ma bɔ a kan ka koyi a ko k'ale ka jaba ka gɛlɛ tulu ka gɛlɛ k'ale t'o kɔrɔfɔ bila ka taa sɔrɔ la kɔrɔfɔ wɛrɛ fana bɛ ko in kɔfɛ n'o de ye ka dankari kɛ jamana ka basigi la o de procureur kɛ bɛ k'o de ta a nɔfɛ n'o tɛ k'a fɔ k'a datugu la k'a b'a la k'a fɔ ko nanakɛfɛnw k'o de sɔngɔ ka gɛlɛ wa k'o tɛ tiɲɛ ye ko in fɛn min bɛ ko in duguma o de ye ka dankari kɛ jamana ka basigi la jamadenw k'o futinɛni k'u bila jamana faamaw na o taabolo de kɛla sababu ye ni a taara a yɛrɛ sɔrɔ kaso kɔnɔna na san kelen kaso maa b'i yɛrɛ ɲininka ko yalima halisa maa dɔw de bɛ yen minnu ka baara bɛn bɛ kunnafoni lankolon dili ma ko yalima k'u bɛ mun de sɔrɔ a la nafa ye ɲininkali bɔn bɛ ka kɛ nin ko ye sɛbɛn ye sɛbɛn min na y'a sama ka bɔ nouvelle horizon kɔnɔna na Mahamani Ture a ka fatiri don Urozi a tɔgɔ di madame Siribe Orokiyatu Dumbuya ala ka Urozi Poivron n'i y'a fɔ ten dɔrɔn bɛɛ b'a dɔn ala ka fataw k'a ye Bakari Sidiki i k'a dɔn waati n'a ka waati ma se a dafara coyi anw b'an ko kɛ nakɔ kɔlɔni kɔ ye i k'a dɔn foli sɛbɛn